Wow. Souvent, jamana kono, parce que ma vie fait mollet en mentalité là quoi. Jamana kono, kiri mina na chogo bela. Puis jamana yɛrɛ kono kiri ko n'ale mi kiri fɛnɛ ko ti kɔ, o tɛ. Mais i bɛ minɛ donni min na dɔ b'a fɔ ko he a ɲɛna. Ok. Mais kabako ye min ye, k'a fɔ k'a ɲɛna, maaw dɔw bɛ yen nɔ olu ka kasola don k'a fɔ k'o ɲɛna ne dabali bɛ ban o de la. Ne dabali bɛ ban dɛ. O de kama n y'a fɔ o don n ka kele la. Cɛ n'a fɔra ko Kuyate minɛna e bolo ko o ye Mali kunkanko kuma dɔrɔn de ye. C'est ce que tu ne comprends pas. Bɛɛ ni minɛliko kuma ti Mali kunkanko kuma dɔrɔn ye dɛ. Farafina kunkanko kuma tɛ dɛ. Diɲɛ kunkanko kuma de don. E ka lajɛ waso tɛ dɛ. O kɛra de. Ne tɛ k'a fɔ ka juguya dɛ. N'a kɛra de. Bɛɛ min minɛ don min na a y'a sɔrɔ rendez-vous bɛ ani Niger jamana ɲɛmɔgɔ de cɛ. A bɛna le 4 o y'a sɔrɔ le 7 a kan ka taa Niger de. Ah ouais. O y'a sɔrɔ ne fɛnɛ kun kan ka taa le 7 Burkina. Tagako filanan na faamaw ka laɲini kɔnɔ kɔni. Bɛɛ ni ka minɛli y'an sen fereke. O tagali ma bɔ ne fɛnɛ nana yɛrɛ sɔrɔ jɔ kɔnɔ. O y'a sɔrɔ an bɔra ka diɲɛ fan bɛɛ yala dɛmɛ ɲinini bolo kan. Ci dɔ kun ka taa Burkina, ci dɔ kun ka taa Niger, ci dɔ kun ka na Mali la. Mali ta kɔni y'o sira mais tɔ 3 ninnu tɔ 2 ninnu ma se. O ciw kɔfɛ sigi kun ka kɛ tugun le 18 septembre. An kun ka taa Iran tugun le 18 septembre. O tagali fɛn o fɛn a sera bɛ sunɔgɔ la mais diɲɛ mɔgɔ b'olu tagali ninnu kalama. Dieu mort le sait. Tu sais, c'est des hommes internationaux. Donc, au lieu de me dire, il y a des gens qui sont encore kuma kalantan fɔ la, e bolo ko mun de don? Oui. Omlele nounou, c'est-à-dire que c'est à dimension internationale. C'est à l'échelle internationale. Mɔgɔ de tɛ koyi. E bi ka ɲina min kɔ, e ɲɛ b'u la sirabada la, u bɛ furufuru tana san k'o dun, o furufuru tana ye dɛ. U banna fɛn na k'o dun, e fa tɛ se ka b'a la. I tɛ se, walahi. Walahi, i ka kabila bɛɛ cɛ tɛ se ka b'a la. U banna fɛn na ka furufuru tana san k'o dun, e ɲɛ b'o min na dɛ. Ah, ok. E ɲɛ bɛ yuguyugu bilikini 200 min na dɛ. Cɛw jɛla ka bɔ yen sa. International do bɛ. Dankɔrɔba kelen do k'i nɔgɔ masa jɔyila ye. A tɛ taa a tɛ maa ci. E ko ye dɛ. Ka ɲini hali bi jamana kiri tigɛla mɔgɔ fɛ u ka sɔn ka don adamadenya bɛɛ ni ka nin ko in na sinon malidenw sɛgɛnna o ɲɛni na. O de kama an ko ka sarakati bɔ. O sarakati in ko bɛna bɔ alamisa nata. Amadu Jikɔrɔni fɛnɛ ka sarakati bɔ bɛ yen. Yakuba Mamutu Jara fɛn bɛ tali kɛ Tarawelelakaw dɛ. Tarawelelakaw ko k'a fɔ Jaralakaw ye ko a don sɔgɔma ko Jaralakaw kɔni tɛna kuma fɛ o. Ko bawo fɛn b'u bolo k'olu ni Jaralakaw de b'o ɲɛdɔn ye. Ne kɔni ta ye laseli de ne tɛ ɲɛdɔn o la. O ye jumɛn ye Yakuba Mamutu Jara? O ye jumɛn ye? Wadu ko komi e bɛ ko caman kalama e bɛ dɔ ɲɛdɔn o la. Fulaw b'a fɔ ko ɲɛbɛ. Wɔlɔfɔ fana bɛ ɲɛbɛ de fɔ. Wɔlɔfɔ ka ni filakan fana bon ayiwa même u bɛ bala u tɛ bala u bɛ fala u tɛ bala quoi ayiwa ɲɛbɛ gɔr ni ɲɛbɛ ata an na wa kiriki. Mɛ min f'i ye ko o bɛ na kɛ daraka ye. Ne b'a dɔn o don o sɔko in na bon est-ce que bon Amadu Jalo sɔngɔra 5 heures sɔ nɔfɛ nka sɔ tɛna 5 heures sɔ bɛ sɔngɔra o heure jumɛn 7 heures kɔni b'a sɔrɔ sɔ sera yan sa an kɛlen ko dun ka baara de fɛrɛ daminɛ baara de fɛrɛ min don i b'a dɔn han e t'a dɔn la ilaha illallah c'est-à-dire c'est un bras de fer entre soldats de la paix et l'ennemi de la paix.
Voilà, bras de fer min bɛna kɛ nin don in, c'est entre soldats de la paix et l'ennemi de la paix. Non, a bras de fer taaboloba bɛna sigi, n'a sigira sɔ dunnen kɔfɛ, dɔnkiliw dalen kɔfɛ, caman bɛna lajɛ ni bɛn, cɛba, o cɛba, walima ni maa min bɛ comment dirais-je la an kɔniya ka bɛnbala don ani ɲɔgɔn cɛ, olu fila ɲɔgɔn cɛ. Nin ye bras de fer belebele dɛ, bras de fer belebele. Nyɔrɔ ko Ala ka Madu tɛ, Ala ka Madu. Non, an ka kɛ Ala ka Madu ye. O ni Sanu Samabali. Non, olu tɛ jouer nin bras de fer, olu tɛ se ka jouer nin fɛn na. Non, parce que bras de fer catégorie ya. Non, il est pas lourd de ye. Parce que il faut que 250 kilos sɔrɔ. Oh. Tiens. An ka taa ɲɛfɛ. Danfara min bɛ Maraka ani Maninka ɲɔgɔn cɛ, o danfara ti dɔwɛrɛ si. Gwɛnzɛnkini kalama ka feereke kɛ nugu la, anw b'an bolo don o la, mais Marakaw b'u bolo don tabuni de la, o y'a danfara. Aw ka danfara o de, a b'o bolo taxé. N'an kɔni bolo n'i y'a donné kalama na, a b'a fɔ gwɛnzɛn kalama, gwɛnzɛn. Est-ce que je vois un peu gwɛnzɛn non? Aina nga nyengini dule, pote duvenye, nyengini kamale mfali fanaye. Mɔgɔkɔrɔba fɛsija. C'est que mɔgɔkɔrɔbaw ni mika mɔgɔkɔrɔbaw jansa tale ko. Mɔgɔkɔrɔba fɛsija de ye nin ye ko. I bɛ ko caman faamu. Parce que ni dɔnkili ninnu ti dabila o. N'i y'a mɛn mɔgɔ min na dɔrɔn a y'a sɔrɔ ka bɔ mɔgɔkɔrɔbaw yɔrɔ de. Sinon ziri dɔ tun bɛ yen nɔ o don dɔ bɛna o ziri da o. O ziri in ka di dɛ, o tun ka di ne dɛ. Ziri kun ka di dɛ. Ziri, i b'o dɔnkili dɔn. I t'o ziri dɔnkili dɔn. Saramu, siri bamba, kika konsumana, siri bamba, sumabe joniko, siri bamba, sumabe kenekeko, siri bamba, siginika sumaye, siri bamba, maluge dun, eti ni ziri dɔn. Kile ko tɛ, i ma kɛlɛ mɔgɔkɔrɔbaw la dɛ, sinon an tile ma jan ɲɔgɔn na. Nin de kun ka di maa mun ye ninnu bénéficier. C'est vraiment on désolé de parce que jamana in a ka kan an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna a sera o wagati ma quoi. Wallahi an bɛ yɛlɛ la mais an dusukun man d'an na dɛ, dusukun man d'an na quoi. Parce que san kun kan sɔrɔ nin na o, san kun kan sɔrɔ min na o tɛ nin ye quoi. San k'a sɔrɔ de ko bɛnnen bɛ kaso la, wala o ma miiri o tɛ jate ninnu na kan. Parce que calcul ninnu kɔnɔ o bɛ n'a fɔ b'a fɔ ko ye b'a fɔ ko o ye échec fasugu dɔ ye quoi. Amidu ale bɛ fiɲɛ nin b'an sun kɔrɔ. Ala o ye sa ko an ka jamana kɔnɔ fɛn bɛ tali kɛ kalan koɲɛw la. Kibera min n'o bɛ yen a yira ko kalanta ale kɔni nana jɔ waati min kan o bɛ tali kɛ n'Ala ka jɛ octobre kalo tile fɔlɔ 2025 san n'o ye ɲinɛ kalanta ale kɔni bɛna bila octobre kalo la. O dɔ la o don in fɛnɛ bɛ bɛn an ka jamana a fɛn fɔ min ma ko armée ka création n'o ye la création de l'armée, c'était le 1er octobre. An ka DER tali a bɛ taa donni min na o y'a sɔrɔ Mali bɛɛ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, ni Maliyɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an tɛ mɔgɔninfin 600,000 bɔ. Minnu bɛ kɔ kan minnu bɛ kɔnɔna na an tɛ 600,000 bɔ. O donni ma armée bɛ sigi, a sigira ni cɛ 1,500 de ye. Armée sigi ka tila k'a ye o jamana kɔnɔ kalanso, kɛnɛyaso fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛra pour que olu ka sigi sen kan. Ka kalan kɛ fu ye ka tila ka kɛnɛya kɛ fu ye. O don tɔgɔ la jamana kɔnɔ feerefɛnw bɛɛ prix kelen de ye.
wa dɔ la jamana kɔnɔ feerefɛn jugu ni feerefɛn ɲuman tɛ yen dɛ feerefɛn bɛɛ ye qualité kelen walima i b'a ye k'a fɔ jamana kɔnɔ n'i ye fɛn min san dɔrɔmɛ 5 Segu dɔrɔmɛ 5 de Bamakɔ yan mais kuma dɔ la i bɛ dɔrɔmɛ 1 i bɛ fɛn dɔ san Bamakɔ yan prix dɔ la ka bɔ dɔrɔn ka se Welesebugu prix wɛrɛ bɛ f'i ye a bɛɛ bɛ bɛn n'a sɔrɔ a bɛ ka kɛ minɛn kɔnɔ minɛn min n'a ɲɛdɔnnen don i bɛ taa sugu la a bɛ f'i ɲɛna ko fɛn dɔ bɛ san 15,000 i bɛ tila k'o tɛrɛmɛ k'o san 10,000 tugun 6,000 ou bien 5,000 tu vas feere. Bon maintenant là c'est-à-dire qu'à forme que fɛnw ka consommateur le droit des consommateurs finalement o bɛ min nin yɔrɔ ninnu na tan c'est vrai ko prix c'est libre mais kuni jota la grossiste dɔnnen tɛ ka bɔ détaillant na détaillant dɔnnen tɛ ka bɔ demi grossiste la grossiste bɛ fɛn min feere a b'a feere o feere cogo la détaillant b'a feere prix min na grossiste b'a feere o prix la transitaires ka jɔyɔrɔ jago kɔnɔ ko dɔ la i b'a sɔrɔ maa yɛrɛ ti ɲɛ dɔn olu ko la a dɔ la transitaire ka sɔrɔ ta o de bɛ caya ni jamana ta ye wa transitaire ka jɔyɔrɔ commerçant ka lafiya kɔnɔ a ka taa ni ka segin kɔnɔ o fana jɔyɔrɔ kɛra jumɛn ye c'est comme an ka jamana dugukolo ko n y'a san notaire bolo dalu tɛ i b'a san hali juge bolo dalu tɛ awɔ kɛ ka dugukolo san juge bolo dalu t'a la Mali la yan k'a san juge bolo o ye jumɛn ye kiri bi kɛ ka yɔrɔ dɔ bila k'a bɛ feere kiri yɛrɛ ka bolo kan i b'a san fo cour suprême na a sennen kɔfɛ k'a bɛ tila ka ye tugun ko dalu ta ye donc dugukolo ko kasara de don dɔrɔn a bɛ n'a fɔ virus quoi i bɛ dugawu de kɛ ala kana s'i ma sinon k'a fɔ ko garantie de b'i bolo ko dɔ la port t'i bolo fɛn bɛ tali kɛ Amidou Diallo ale b'an bilasira